قد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حرص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وبعد، ثم قال الله تعالى في القرآن: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، ثم قال الله تعالى في القرآن: قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وبعد، ثم قال الله تعالى في القرآن: قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. وبعد، ثم قال الله تعالى في القرآن: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. وبعد، ثم قال الله تعالى في القرآن: ليلى في قريش إلا في مريلة وسيف فليعبد رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. وبعد، ثم قال الله تعالى في القرآن: ويل لكل همزات لمزات الذي جمع مالا وعدده ويحسب أن المال أعدده كلا لينبذن في الحطمة وما أدريك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع ولا فئدت إنه عليهم مؤصدة في أمر ممددة. وبعد، ثم قال الله تعالى في القرآن: ولأسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. عند هذا الوقت نخرج الكلام إن شاء الله. ولا أمامي بلن وكوفة أي بكرة كنكا سوني سوني karamɔgɔ bɛna kɛnɛ sɔrɔ wa ni a bɛna a bɛ na ni a ka sigilan sɛsu y'a fɛ ani a ka sigilan kuru sigilankontanya dɔɔnin bɛ an ka kɛnɛ la ni ala ka jɛ ye belebele bɛ an bolo kɔrɔ a bi su in na olu ka dalu cɛmori bɛ an bolo kɔrɔ a bi su in na banikɔ dilanbaga ye bɛ an bolo kɔrɔ a bi su in na faso jɔ morikɛ bɛ an bolo kɔrɔ a bi su in na n'o ye Sɛki Ali Badara Sangare. Ni ala ka jɛ ye bi su in na a bɛna ala ka diinɛ baara ci anw ye yan k'a fɛsɛfɛsɛ bɛɛ b'i ta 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 yarabi a faamuya cogo ɲuman ala k'o diinɛ ni aw bɛɛ lajɛlen ma yarabi sijan ni kɛnɛ ani labanko ɲuman ala k'o di an n'a karamɔgɔw ma ala k'an wasa ala k'an kɔrɔta ala kira kanu kosɔn sɔli ala rasuli. هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barika da k'aw waleɲuman dɔn. An ka usazu bɔra ka kuranna haya mun kalan an b'a fo k'a barika da k'a waleɲuman dɔn. O kɔfɛ n'an bɔra yen bɛlɛnin kɔkaw an b'a ɲini mɔgɔw fɛ an ka bɔ an ka na kɛnɛ kan minnu bɛ sow kɔnɔ u ka bɔ ka na kɛnɛ kan baaraw daminɛna ka ban o tuma an b'o ɲini mɔgɔw fɛ ni min bɛna fana i ka na n'i ka sigilan sɛ si fɛ walima ni kuru bɛ mɔgɔ min bolo i ka na n'i ka sigilan kuru i fɛ an ka bɔ an ka na kɛnɛ kan. O kɔfɛ n'an bɔra yen naba cɛman n'a musoman denmisɛn ani maabakɔrɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barika da. O kɔfɛ n'an bɔra yen bi su in na ni ala ka jɛ ye moriw ka dalucɛ mori ani morijugu ka jakuma wara o donna bɛlɛnin kɔ su in na. O tuma bɛlɛnin kɔkaw K'a fɔ aw ɲɛna Ala ye aw gɛrɛsɛgɛ don cɛ la su in na, cɛ min n'a sɔrɔli ma nɔgɔn. O tuma ni Ala ye a gɛrɛsɛgɛ don o mɔgɔ sugu la, a ka kan an ka bɔ an ka n'o lamɛn. Sabula karamɔgɔ tɛna foyi fɔ an ka bɛn kɔ. Ko an ka bɛn hali n'an ma kɛ silamɛ ye, k'an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, ko n'o kɛra k'an bɛɛ bɛ balo hɛrɛ la. O ye karamɔgɔ ka laɲini de ye. Ni karamɔgɔ wulila ka mɔbili puse k'a bɛna nin fɔ dugu min kɔnɔ, duguden sɛbɛw kan ka bɔ ka na karamɔgɔ lamɛn, dugu maa ɲɛnamaw kan ka bɔ ka na karamɔgɔ lamɛn, dugu halalaw olu kan ka bɔ ka na karamɔgɔ lamɛn. Sabula a tɛna foyi fɔ yan ko an ka bɛn, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, ko cɛ kana muso tɔɲɔ, muso fana kana cɛ tɔɲɔ, denw ka kɛ dugaden ye. Ko n'o kɛra k'an bɛɛ bɛ balo hɛrɛ la. Nin ye karamɔgɔ ka laɲini de ye. O kɔfɛ n'an bɔra yen, an bɛ karamɔgɔ fo k'a barika da, k'a waleɲuman dɔn. Walahi Ala dɔrɔn de bɛ karamɔgɔ nin sara, n'o tɛ karamɔgɔ sara tɛ maa si bolo dugukolo kɔ kan. Sabula depuis diɲɛ dara, fɛn min n'a fɔli ka gɛlɛn dugukolo kɔ kan, karamɔgɔ de wulila k'olu bɛɛ fɔ ka taa. Fɛn o fɛn bɛ dugukolo kɔ kan, ko n'i y'o fɔ k'u y'i fa, karamɔgɔ y'o bɛɛ fɔ. O tuma k'a ɲini jama fɛ, n ka dugawu kɛ karamɔgɔ nin ye. Sija ni kɛnɛ ni labanko ɲuman, Ala k'o di karamɔgɔ ma. Walahi ni Ala ye sija ni kɛnɛ di karamɔgɔ ma, fɛn o fɛn tora silamɛya la n'o t'a dɔ ye, a b'o sama k'o bɔ a la. U ye minnu bɔ a la n'olu b'a dɔ ye, karamɔgɔ bɛ tila k'olu fara a kan. Wa an tɛ mun kalamɔ a la, a bɛ n'olu fɔ an ɲɛna. An bɛ mun kalamɔ k'an hakili jigin olu la. Karamɔgɔ ka boliboli kun de ye Banikɔkaw ko hali n'an ma kɛ silamɛ ye, k'an ka balo hɛrɛ la. Nin ye karamɔgɔ ka laɲini de ye. Su ni tile karamɔgɔ bɛ wele da k'an ka bɛn, an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ko n'o kɛra k'an bɛɛ bɛ balo hɛrɛ la. Fɛn min tɛ ka dɔ wɛrɛ fɔ, an ka balo hɛrɛ la sira ka n'o jira an na dɔrɔn. Mɛ bɛɛ wulila f'u ka karamɔgɔ fa. Karamɔgɔ dun ma dɔ wɛrɛ fɔ fo an ka bɛn. Foyi tɛ bɛn bɔ. N'an bɛnna o hɛrɛ fɔlɔ an yɛrɛ ta ye yan. Karamɔgɔ ka laɲini de ye o ye. Wa an yɛrɛ b'a dɔn fana n'an bɛnna, an bɛɛ bɛ balo hɛrɛ la. O tuma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Aw minnu sɔnna k'a yɛrɛ dɔgɔya ka wuli ka na an ka kɛnɛ kan, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada. Hali bi k'a fɔ an ɲɛna n'an bɔra yan, jogo minnu b'an na n'olu man ɲi, an ka taa dɔ b'olu la. Cɛw ka taa hinɛ musow la, musow fana ka taa sabali cɛw kɔrɔ. Denw ka bangebaaw bonya, an b'o ɲini jama fɛ. An kana to an ta ka kɛ wajulu yɔrɔ la, an nana ten ka segin ten. O tuma an b'a ɲini mɔgɔw fɛ, ni karamɔgɔ ye kɛnɛ sɔrɔ, an ka sabali, an ka mankanw fara ɲɔgɔn kan, an ka bawaden ba Daramani den lamɛn. Sabula a bɛna min fɔ bɛlɛni kɔ su in na, o tɛna dogo aw la, o tɛna dogo ne yɛrɛ la. O tuma ni karamɔgɔ ye kɛnɛ sɔrɔ, telefɔni tigiw an ka telefɔni bila silasi la. O kun tɛ dɔwɛrɛ ye, mansinw b'an bolo yan kanda kama, olu ka baara de ye kandaw ye. N'e ka telefɔni nana sonne, a sonne k'a bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ dɔ t'i sɔn yɔrɔ dɔw faamu. Jamana 200 ni kɔ, olu bɛɛ bɛna su in na wajulu lajɛ rezo kan. Bɛlɛni kɔ wajulu su in na, jamana 200 ni kɔ, olu bɛɛ bɛna lamɛn. O tuma n'a fɔra e kelen ni ka telefɔni kana sonne, o sonne k'a ka don sɔrɔ fana. Parce que an yɛrɛ b'a dɔn mansin ninnu bɛ k'a ta hali yɔrɔ jan la. O tuma an ka telefɔni bila silasi la. Dɔw ko ko yɛrɛ yɛrɛ, dɔw ko mode avion, a bɛɛ kun de ye telefɔni kana na sonne k'an to baara kɔnɔna na. O man d'an ye fiyewu. An ka baara yɛrɛ kɔnɔ, an tɛ fɛn min fɛ, o ye k'an to baara kɔnɔ mankan caman ani telefɔni sonneba. Tiɲɛ yɛrɛ la, o man di an ye an ka baara kɔnɔna la. O tuma an b'o ɲini mɔgɔw fɛ, ni karamɔgɔ ye kɛnɛ sɔrɔ, an bɛɛ k'an basigi ka karamɔgɔ lamɛn, ka mankanw fara ɲɔgɔn kan, ka an nakun lamɛn. Sabula an bɛɛ wulila ka bɔ an ka bugudaw la ka na ko an bɛna karamɔgɔ Ali ka wajuli lamɛn. O tuma n'i wulila ka bɔ f'i ka buguda la ka na, ka sanse ta, ka taama sen la ka na, k'i bɛ ka na karamɔgɔ Ali lamɛn. N'i nana, e kan ka n'i cɛsiri k'i jija ka karamɔgɔ Ali ka kuma lamɛn. Mɛ n'a fɔra e ka sanse kɛ moto kɔnɔ, ka wuli ka bɔ f'i ka buguda la ka na, ka tila ka na kɛ baro ye wajulu yɔrɔ la i kɛrɛfɛ mɔgɔw fɛ, ka wajulu kuma tɛmɛ o kan, o tɛ fɛn cɛ ɲuman ye. Sabula Ala yɛrɛ ko ten ko maa o maa n'i kɛra sababu ye ka wajulu kuma den kelen tɛmɛ i kɛrɛfɛ mɔgɔ kan, baro ɲɛnama yɛrɛ tɛ baro nin ye, ko jirimu b'o la. Walahi n'o fɔr'i ɲɛna, i ti sɔn ka na wajulu yɔrɔ ka na kɛ kuma caman ye. O tuma janni an ka wuli ka bɔ an ka bugudaw la ka na jirimu fu ta ka segin n'o ye, o fura ye min ye, an ka mankanw fara ɲɔgɔn kan. Hali bi an b'a ɲini mɔgɔw fɛ Karamɔgɔ Ali n'a donna kɛnɛ kan, an ka mankanw fara ɲɔgɔn kan. Walahi n'a ye mankanw fara ɲɔgɔn kan ka karamɔgɔ Ali lamɛn, bɛɛ b'i ka tata ta. O tuma ka ɲini mɔgɔw fɛ n'an bɔra yan ka taa so kɔnɔ, an ka taa baara kɛ ni kuma minnu fɔra wajulu yɔrɔ la yen. O ye wajulu nafa de ye, o ye wajulu ja fana de ye. Wajulu ja tɛ an nana karamɔgɔkɛ k'a kun ka di, a ka forokɛya kun ka ɲi, jarabu meleke cogo kun ka ɲi. O tɛ wajulu ja ye. Wajulu ja ye jumɛn ye? Karamɔgɔkɛ nana mun fɔ aw ɲɛna Bɛlɛningɔkaw? Karamɔgɔ nana mun fɔ an ɲɛna? An de bɛ taa baara kɛ n'o ye sisan. Karamɔgɔ nana jumɛn fɔ? K'an ka fara foronto la, an ka fara suya la, an ka fara janfa la, an ka fara namara la, an ka fara binkanni la. Karamɔgɔ bɛ n'o de fɔ an ɲɛna Bɛlɛningɔkaw su in na. O tuma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada. Vraiment jama bɔra, a diyara an ye, a bɛrɛ an ma. An b'aw fo k'aw barikada hali bi k'a ɲini kanuba ɲumanw fɛ. An ka dugawu kɛ karamɔgɔ Ali ye, sida ni kɛnɛya ni labanko ɲuman, Ala k'o di karamɔgɔ Ali ma. A denkɛ n'aw ka garibukɛ mankan don. Aw Bɔkari Kulubali, an bɛ bɔ kuma kɔnɔ. Asalamu aleykum warahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Salam. N badenw, an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka waleɲuman dɔn. Ala min sɔnna ka an kafo nin kɛnɛ belebeleba in ka su in na. Ala min sɔnna ka an kafo ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ hɔrɔma in ka su in na. Ala min sɔnna ka an fara ɲɔgɔn kan nin balimaya hɛrɛma in kɛnɛ in ka su in na. An bɛ Ala fo la k'a barikada. Ala in de ye faama ye. Faamaw ka faama, o de ye Ala ye. Setigiw ka setigi, o de ye Ala ye. Waati bɛɛ jɔn bɛ Ala fo lahalaya bɛɛ kan. An bɛ kɛnɛ min kan, nin kɛnɛ in ye kɛnɛba ye. Nin kɛnɛ in ye wasa kɛnɛ ye, nin ye kunkɔrɔta kɛnɛ ye, nin ye bonya kɛnɛ ye. Nin kɛnɛ in ma sigi foyi kama fɔ Ala ko. An bɔra bɔyɔrɔ minnu na, an ma bɔ yen foyi kama ka na yan fɔ n'a kɛra Ala ye. Wa an nana yan, an bɛ baara min na yan, o fana ye Ala ye. Sabula an bɛ ka n'a fɔ de ko Ala ko k'u ka nin kɛ. An bɛ ka n'a fɔ de ko Ala ko k'u ka nin to yen. An bɛ ka n'a fɔ de ko ka na i hakili lajigin Ala ka fɔlenw na. An bɛ ka na e hakili lajigin k'a jira i la silamɛya in a ma daminɛ i la. Ka nin hakili lajigin k'a dɔn silamɛya in wa a tɛna laban an na. Ka na hakili lajigin k'a fɔ silamɛya in a kɛlen an ma diyagoya ye. O tɛ foyi ye fɔ Ala. An nana de ka na fɔ de Ala k'o nin kɛ, Ala k'o nin to yen. O fɛn fila in, o yɛrɛ de ye wajuli ye. A kɛ a n'a to yen, wajuli ti tɛmɛ o kan. Wa o ye wajuli kuma bɛɛ ye. Kana hasiriya kɛ, o ye to yen ye. Kana mɔgɔ faga, o ye to yen ye. Ala bato, o ye kɛli ye. Ala tana to yen, o ye to yen ye. Bi su in na nin kɛnɛ in ye kɛnɛba ye. Ni nin silamɛ jamakulu sen jɔlen ye nin kɛnɛ in kan. Walahi mɔgɔ caman bɛ kɛnɛ in kan yan. Ni Ala ko tɛ, n'i y'o wele nin kɛnɛ in kan, o t'i se yan. N badenw, an bɛ an ka dugu la yan bi ni o ye Bɛlɛningɔ ye. An balimakɛ ani a balima bɛɛ, n'o ye Abudu Sangare ye. N'Ala sɔnna, an bɛ a ka yɔrɔ la yan. An nana ka na bɔ a ye, ka na balimaya bila a la. Balima min bɛ yaala ni Ala ka kuranɛ ye ka Ala ka kuranɛ ɲɛfɔ. Hakili la a ye o balima in de sɔrɔ bi. An b'a fo kosɛbɛ. Sabula Ala ka diinɛ a dɔnbaa n'a fɔba. Ala ka danfɛn adamaden kuranɛtigi o bisimilali o ye koba de ye. Jango ka fara balimaya kan. Walahi n'i y'an ka balimayaw lajɛ bi, caman tiɲɛ b'a la, mɛ ale ni an ka balimaya a ma tiɲɛ. An b'a fo la kosɛbɛ, balima ɲuman don. Abudu Sangare. A n'a balimakɛ n'o o ye Bakɔrɔ ye, Bakɔrɔlen Sangare. Bi su in na an b'u ka yɔrɔ la. Olu de sɔnna ka anw bisimila. Olu de sɔnna ka anw tarɛ tarɛ u ka yɔrɔ la k'a fɔ Ɛsɛki Ali Badara Sangare na silamɛya yɔrɔ min fɔli mana diya i ye, o fɔ yan, baasi foyi t'a la. An bɛ o kɛnɛ de kan. O b'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ de bɛ o silamɛya kan. Wa o silamɛya o labaarali o ye fɛnba de ye olu bolo. Wa u ye u balima bonya, balima fana y'u bonya. Nin ye adamadenya kɛcogo ɲuman de ye. Walahi n'i miiri yan na, yan yan Bɛlɛningɔ la, Ani an bɔra sirakɔrɔ jɛda min na ka na yan, u ni ɲɔgɔn cɛ ka jan kosɛbɛ. Foyi tɛ se ka nin kɛ fo n'a kɛra fɛn dama dama ye. O fɛn dama dama dɔ ye mun ye? Fɛn min bɛ se k'a kɛ, o ye Ala ko ye. O y'a dɔ ye. Ani balimaya ɲuman, o fana bɛ se k'a kɛ. Ɔ bi su in na, o fila bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan. Balimaya ɲuman ani Ala ko kɛcogo ɲuman, olu fila de ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan su in na. Kɛnɛ in tɛ tulonkɛ kɛnɛ ye. A sabanan, o de ye silamɛya ɲɛfɔbaa min bɛ yan, silamɛya kɛbaa ɲuman min y'a kɛ ka sɔrɔ k'an bilasira an k'a kɛ, walahi o cɛ in, o ye mɔgɔw la belebeleba dɔ ye. Sabula si janya o tɛ. Caman bɛna diɲɛ kɔnɔ, o bɛ si surumani sɔrɔ, mɛ o ka kɛlen o ka ca. Caman bɛna diɲɛ kɔnɔ, olu bɛ si jan fana sɔrɔ, olu fana ka kɛlen ka ca. Sɛki Ali Badara Sangare, bi su in na an bɛ bɛlɛnin kɔ yan. A ye baaraw kɛ dugukolo in sanfɛ, ka dilanliw kɛ dugukolo in sanfɛ adamadenya la, ka ɲɛfɔliw kɛ dugukolo in sanfɛ silamɛya sira fɛ. Walahi mɔgɔw tɛmɛna minnu ye san 1000 balo dugukolo sanfɛ, u ma se k'a kɛ. O la baarakɛlaba don, wa sɛbɛkɛlaba don. Sabu ka d'a kan a bɛ sira min fɛ, a ye sɛbɛ ye o sira fɛ. O de la mɔgɔ n'i bɛ fɛn o fɛn na, k'a la ni sɛbɛ ye. N'i tɛ fɛn o fɛn na, ee b'o la. O la a kɛra Ala ko la ni sɛbɛ ye, ka kɛ Ala fɛ ni sɛbɛ ye, ka laban ka wuli ni Ala ka kumakanw ye, ka wuli ni Ala ka kuranɛ aya ye, ka wuli ni Ala danaya ye, ka wuli ni Ala faamuyali ye, ka a balimakɛ sɛgɛrɛ bi, ni o ye Abudu Sangare, ka na Ala ko ɲɛfɔ, ka Ala ko jira. Sabula wajibi kɔrɔ tɛ k'a fɔ a ye na n b'a kɛ silamɛ ye abada. Wajibi kɔrɔ de ye mɔgɔ minnu k'u ye silamɛ ye, ko Ala ko ko ka nin kɛ, ko nin fana b'a ka diinɛ na. Ala ko ko a ti taa nin ko in kɔ, ko ka nin kɛ, o de ye wajibi ye. Ko Ala ko ko a fɔ ko sonyani ko ye haramu ye, ko k'o da bɛɛ tulo kan. Wajibi ye nin ye. Ala ko namara ye haramu ye, ko k'o da bɛɛ tulo kan. Wajibi ye nin de ye. Adamaden ni mun tɛ fɛn min fɛ, kan'o k'i mɔgɔ ɲɔgɔn na. N'i y'o k'i adamaden ɲɔgɔn na, o b'a yira e tɛ hɔrɔn ye. E t'a fɛ mɔgɔw k'i ka moto suɲɛ, o b'a yira i kana sɔn ka mɔgɔw fana ta suɲɛ. I t'a fɛ fiyewu mɔgɔ si ka i muso minɛ i la, o b'a yira i yɛrɛ kana mɔgɔ ta minɛ a la. Walahi silamɛya ka ɲɛsinba ka ɲi kojugu. N'an y'a labaara, an b'a nafa ye. N'an banna k'a labaara, wa an b'a bɔnɛ ye. O la Abudu Sangare a n'a balima bɛɛ, fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ in kan yan, a bɛ foli ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Mɔgɔ o mɔgɔ bɔra bugudaw la ka na yan, ani dugu kɔnɔna yɛrɛ la ka na yan, ka n'i sen jɔ kɛnɛ in kan, i k'a dɔn an nisɔndiyalen don n'i ye, wa an ɲɛ b'i la, an b'i fo k'i barikada. O b'an da i la, sabula an mana ni foyi ye ko Ala ko, an nana fɔ Ala ko ka nin kɛ, wa kulo ani dugɔ o ti fɔ yan, fɔ a ni tɛnɛ. K'a dɔn k'a fɔ i sago tɛna fɔ, ka tila ka wuli ka na ka n'o lamɛn, o b'a yira e yɛrɛ mago bɛ fɛn dɔ la, wa dusukun ye fɛn dɔ sɔrɔ. O la an bɛ foli ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan, an b'i bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn. A k'a dɔn silamɛya in de bɛna laban, wa silamɛya in ye tiɲɛ ye kabi kunun, silamɛya ye tiɲɛ ye kabi bi, wa silamɛya ye tiɲɛ ye sini. O la taacogo tɛ ka adamaden dan nin dama dama na. Ɔhɔn, kunun tɛmɛna o ma k'i ɲɛna, mɛ an bɛ bi min na o kɛr'i ɲɛna, o bɛna k'i ɲɛna, wa sini min bɛna na o bɛ k'i ɲɛna. O saba bɛɛ ni silamɛya ka ɲɛsinba ye tiɲɛ ye, o saba la ni kelen ma k'i ɲɛna, fila min bɛna k'i ɲɛna, i k'a dɔn ɲuman min bɛ sɔrɔ o la o ta. Ni silamɛya ye tiɲɛ ye bi, wa bi silamɛya minɛ. Ni silamɛya ye tiɲɛ ye sini, wa silamɛya minɛ bi pour que sini i ka se ka tiɲɛ sɔrɔ. Ni Ala danaya ye tiɲɛ ye, Ala danaya minɛ bi walasa i ka lafiya. Ni Ala danaya ye tiɲɛ ye, Ala danaya minɛ bi walasa sini i ka lafiya. Ala danaya n'a bɛ nafa ɲɛ adamaden ye, a minɛ. N'a yɛrɛ tɛ nafa ɲa i ye, i b'o dɔn. Nka a bɛ kɛnɛ kan, an bɛɛ b'a dɔn n'i dara Ala la a bɛ nafa ɲɛ i ye. N'i kɛra Ala fɛ a bɛ nafa ɲɛ i ye. Sabula n'i kɛra Ala fɛ ka da Ala la, n'a fɔra yɔrɔ o yɔrɔ, a mana fɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan ko a y'a wele na, e ni hami ni jɔrɔ tɛ se yen fiyewu. Sabula i ye ɲanikɛla de ye. Mɛ n'a fɔra a ye karisa wele ka na, ni tiɲɛnikɛla don, foyi tɛ dusukun tan tan kɔ. O la Ala danaya a bɛ nafa ɲɛ mɔgɔ ye. A b'i ka ɲɛnamaya dilan diɲɛ kɔnɔ yan, k'i ka ɲɛnamaya dilan lahara. O la an bɛ kɛnɛ min kan, nin ye kɛnɛba ye, nin ye wasa kɛnɛ ye, nin ye karama kɛnɛ ye, nin ye bonya kɛnɛ ye, nin ye silamɛya kɛnɛ ye, nin ye ɲɔgɔn kanu kɛnɛ ye, nin ye ɲɔgɔn faamuya kɛnɛ ye, nin ye silamɛya ɲɛfɔli kɛnɛ ye, wa nin ye silamɛya ɲɛdɔnli kɛnɛ ye. An bɛ foli ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma, fɛn fɛn bɔra yɔrɔ o yɔrɔ, an b'aw bɛɛ fo k'aw barikada. Ni Ala sɔnna bi su in na, an bɛ bɛlɛnin kɔ yan diinɛ ɲɛfɔli la, silamɛya ɲɛfɔli la. Nin y'aw balimakɛ ye min ye Mamadu Dunbiya ye. Asalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. Ni Alimami Kule, ne jeliba ka na aw fo k'aw bisimila. Aw bɔra ka so k'aw nana ka so. Ko fɛn ma aw natɔ sɔrɔ, aw tɛna taatɔ sɔrɔ. Ala k'an lakana ka jama lakana. Ala ka sababu ɲuman kɛ jama ɲɛ. Ala Mamadu bonya kosɔn. Bidu lahɔrɔma. Sallallahu alaihi wa sallam. N balima silamɛw, n b'a fɔ ni silamɛya ka foli. Asalamu alaikum wal muslimin. Asalamu alaikum wal muslimat. Aw ɲuman nana, Ala k'aw ɲuman sigi. Min n'aw nana natɔ sɔrɔ, Ala kana k'a taatɔ sɔrɔ. Ala ka bɛɛ don hɛrɛ, Ala k'a tile hɛrɛ. Ala ni kira barika kosɔn. Bidu lahɔrɔma. Sɔli ya rasul. Alaikum. Ne ye Burulayi Sangare, n bɛ bɔ ka foli kɛ Sinɛsi tɔgɔ la. Karamɔgɔ ka nali a diyara n ye, a bɛnna n ma. Ala ka n'a ɲuman ye, Ala ka segin n'a ɲuman ye. Sigi Ala k'a kɛ hɛrɛ ye, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Min bɛna fɔ Ala k'a mɛn tulo d'a ma. K'a ɲini mɔgɔw fɛ u kana karamɔgɔ ko kɛ karamɔgɔ ye, an b'a nɔfɛ ten. Karamɔgɔ bɛ sira min fɛ, mɔgɔw b'u jija ka taa o fɛ. N'o kɛra karamɔgɔ ka baara, i bɛ nafa sɔrɔ a la. Donc an b'o da mɔgɔw tulo kan. N bɛ foli k'an ka karamɔgɔ la, n'o ye Serifu Usumani Lani Hayidara ye, n'o ye Hamiri. Karamɔgɔw nana k'u nana baro k'an fɛ. Nali diyara ni an ye, a bɛɛ a bɔ. Fɛn min ma u na cɔ sɔrɔ, u n'u kɔsegi sɔrɔ. U bɛna kuma mun fɔ, Ala k'olu mɛn tulo diyan mɔ. Ala ka taa ni seginw nɔgɔya. Ala k'u lakana. Ala ka diɲɛ balo u mɔ. An nana hɛrɛ la, Ala ka segin hɛrɛ la. Ale bi ale ko nin, a sen bɛ yɔrɔ min na bi, ne cɛkɔrɔba kɔni bɛ se ka dɔɔnin fɔ a la. Ɔ mɔgɔ o mɔgɔ nana kɛnɛ nin kan, ko n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen sinsin. I mana na ni hami o hami ye kɛnɛ nin kan, Ala ka jɛ Ala fɛ, o dugawu kɔni bɛ jaabi. Ɔ halisa an bɛ ale fo k'a waleɲuman dɔn, k'a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. Mɔgɔ o mɔgɔ nana kɛnɛ nin kan, Ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman segin. Ala k'a kɛnɛ sigi hɛrɛ rɔ, Ala k'a wuli hɛrɛ rɔ, Ala k'an sigi ko ɲalen minɛ. Aliyu mina alade, Aliyu mina sese dami dami, Aliyu mina alakira kaluba, Aliyu mina sese dami dami, Aliyu mina wasaba, Aliyu mina sese dami dami, Aliyu mina ridawa morika nawa mina sese dami dami, Aliyu mina ridawa morika dalifana na sese dami dami, Aliyu mina alakira kaluba nawa na sese dami dami, Aliyu mina ajawa kalifana na sese dami dami, Aliyu mina alijugu chieba, Aliyu na sese dami dami, Aliyu mina ibari janaba kalifana na sese dami dami, Aliyu mina ibari janaba, Aliyu na sese dami dami, Aliyu mina kira mina ba kalifana na sese dami dami, Aliyu mina do morike, Aliyu na sese dami dami, Aliyu na zainabul furuke, Aliyu na sese Aliyu Mariyamu furu kɛ Aliyu nana sɛsɛ dɔɔni dɔɔni Aliyu Hayidara Jamaya Aliyu nana sɛsɛ dɔɔni dɔɔni Aliyu nana Sifilu Masaba Kalifa nana sɛsɛ dɔɔni dɔɔni Aliyu nana Yatimɛw lalima Aliyu nana sɛsɛ dɔɔni dɔɔni Aliyu nana sɛsɛ dɔɔni dɔɔni Aliyu nana sɛsɛ dɔɔni dɔɔni Aliyu nana Baadeno Aliyu Sangare Baadeno Aliyu Sangare Baadeno Aliyu Sangare Baadeno Aliyu Sangare La ilaha illallah Aliyu Sangare Muhammadu Rasulullah Aliyu Sangare Onalendo barodela Aliyu Sangare Onalendo ala ko barola ya Aliyu Tanudu ye mogo ba falide ye Aliyu Tanu fi fo ala do maudela Aliyu Tanu fi fo donni ba de unyana Aliyu Tanu fala shagana amala ye Aliyu Tanu fala Usmani Sharifu ye Aliyu Tanu fi fo badara alinyana Aliyu Ameni da sangare Ali labi Aliyu Ameni da daramani de dela Aliyu Sangare Bahawa wolodeno Aliyu Ali dala yerwani jojo dela Aliyu jojo dela Sangare Ali dela Aliyu Ali dela Bedugu jojo dela Aliyu jojo dela Sangare Ali dela Aliyu Ali dela yerwani kaubara Aliyu wajulu ke yerwani kaubara Aliyu jojo Angare Ali dela Aliyu Sangare Alaba wolodeno Aliyu Sangare Bahawa wolodeno Aliyu Sangare Sangare Su ko ko fo a bɛ ka dugu jɛ Badara ye wa faramori de ye. I b'a jate minɛ, i bɛ jamana jate minɛ k'a ban pewu. U bɛ Bamakɔ ye, anw bɛ wa kɔnɔ yan. I t'a lajɛ kuma o kuma bɛ b'a fɔ mɔgɔ ma fɛ Banikɔkaw, Badara tɔ b'a fɛ dɛ. A cɔba de b'a fɛ. I kulo bɛ n kan na ni n bɛ kuma fɔ su na, n bɛ kuma fɔ ka wasa. N'i ye moriw lajɛ, ka moriw lajɛ, ka moriw lajɛ. Ne bɛ Badara kɔ, n m'a ɲɔgɔn mɔgɔ mara cogo fɔlɔ dɛ. A b'i mara, kalandenw bɛ mara, a musow b'an mara, k'an kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ. N'i b'a fɛ k'i ka mɔgɔ ci, i b'i ka mɔgɔ ci kalan na, a b'i mara de. Kalanko ko tɛ dɛ, i yɛrɛ de bɛ mara hadamadenya la fɔlɔ ka sɔrɔ ka kalanko de k'i bolo. Mɔgɔ min b'o kɛ, mori min b'o kɛ, mori a yɛrɛ y'a dɔn ko a bɛ duloki bɔ. F'i bɛ fila ma, f'i bɛ taa ɲininkali k'a yɛrɛ la ko bakɔrɔba ko nin ye jɔn ye de. N ko duloki tiriko min na nin ko nin Badara k'o tɛ. Bon ni ma Abudu n bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Ala ka buguda ji di ka hɛrɛ k'a ɲɛ k'a wasa. K'an ka taabaaw ni Ala k'u jikɔrɔ ɲɛ n'u bɛ taa jɛ ma Ala k'u dɔn Ala ka sanga tiɲɛ Ala ka karamɔgɔ Ala ka mɛn an ɲɛfɛ jiba bonya kama karamɔgɔ kama salamu. Ashiki Badara Ali Sangare ka bonyamasegin sugu. Ala b'a ka dugukolo ferekelen ni juguya ni wuya ni suya ye wala ɲɔgɔn faga. A fɔnsila bɛɛ siranna ka kunna siri ko jɔn bɛna sɔrɔ min bɛna kɛ nin fɔbaga. Funankɛ min y'i to i ka funankɛya la ka Ala minɛ, a fɔ Sirakɔrɔ kan. Ni cɛba in bangena farafinna tilebi fan fɛ, kabe duguma minnu ye Banikɔ kan. Muso kɛrɛnkɛrɛnnen min sugandina Ala fɛ ka kɛ a moyiba, o ye Duguninkɔrɔ kan. Min tɔgɔ ye Bawa Sidibe wala Sabaliba, barikatigi moyibaga. Fa kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛla ni belebele in moyifa, a fɔ Sirakɔrɔ kan. Badaramani Sangare Ala ka nangama wolofa, dugawuden bangebaga. Barikaden min sɔrɔli kɛla yeelen kɛnɛ kɛnɛ ta ye, wala kanda hakililaka, ladegeta mafɛlɛta, kandalila tuɲɛlaka, datugulenw dayɛlɛli la, dandalila naamulaka, latilenbaga ni lawurukibaga, Ala ka kisi sira yirabaga, sirakɔrɔ jɛda kunnawolobaga, farafinya danbe lakɔlɔsibaga, yɛrɛdɔn ji sɛnsɛnbaga, Lamɔ yirisun sɔnbaga, danaya nakɔ bin bɔbaga, dagadenya ni jafoya kɛlɛbaga, dɛsɛbaatɔw ɲɛjɔyɔrɔ n'u dɛmɛbaga, dɔtɔw ni faratɔw jigi n'u bolo minɛbaga, sentanw ni setigiw ɲɛsiyɔrɔ n'u hakili sigibaga, badenya ni sidiya la sabatili juru siribaga, min tɔgɔ ye Aseki Badara Ali Sangare Sirakɔrɔka. Sangare la kunna yeelen min nani kɛra Ala ka dalilu kabakota ye wala ko gɛlɛnw kɛbaga, Fatima cɛ ni Zenabu furucɛ Ala ka ci lasebaga, Mariam furucɛ ni Ayisa cɛ cɛfarinw dilabaga, Aseki Badara Ali Sangare.